Malizoom.net filɛbaw, Malizoom.net lamɛnbaaw, Malizoom.net kalanbaaw, an ka foli bɛ aw kelen kelen ye. Nin ye Malizoom.net a directeur de publication Seyidu Sila Maraka Fama nin y'ale kunkan ye. An ye layidu ta aw ye k'a fɔ poyi kɛnɛ tɛmɛnlen kɔ k'an bɛ ziiri kɛnɛ fana sigi aw ye Malizoom.net sanfɛ. Layidu ka gɛlɛn, layidu an b'a tiimɛ. An ye ziiri kɛnɛ sigi k'a tɔgɔ da Fanta ka ziiri kɛnɛ. Fanta ka ziiri ka ɲɛsin den tanu ma yaasa an bɛ ka ɲina ladamu minnu kɔ hakilijigin bɛ se ka kɛ olu la cogo min na ka ɲɛsin den tanu ma. Fanta Sidibe ale ye Maraka Fama ka dɛmɛbaa ye a ka baaraw kɔnɔna na Malizoom.net sanfɛ. Bi ziiri bɛna kuma lahalaya min tɛmɛna surukuba ani sonsanninba ni ɲɔgɔn cɛ. Ladilikan min bɛ bange o kɔnɔ o de ye k'a fɔ denmisɛnnin man ka maga fɛn na ka sɔrɔ fɛn min ma da a ma. Fanta ale ye ziiri in kumakan ta ne Seyidu Sila Maraka Fama ne ye a labɛn aw ye k'a bila Malizoom.net sanfɛ yaasa a bɛ se ka aw den tanu bila u k'a lamɛn cogo min na a k'u ɲɛnajɛ an ka laɲini o ye bi ziiri in o filɛ nin ye Fanta Sidibe fulamuso i n'i ka denmisɛnninw kɛnɛ b'aw bolo. Ziiri n ye n ta ka n da surukuba ani zonzaniba la zonzaniba ale de tun bɛ to ka taa bilisi fan cɛ la sa don o don ale bɛ taa bilisiw fan cɛ n'ale bɛ segin a bɛ zabankeren baden kari k'o d'a ka bilisi fan kan o la n'ale bɛ ka na so sisan nɔ bilisiw caman de bɛ kɛ sira la kuwa n'a sera bilisikulu min ma u b'a fɔ e zonzaniba n'i bɔtɔ ye min a b'a fɔ n bɔtɔ don zabankeren kari kelen fili ka na firi da ye kelen wɛrɛ fili ka na firi da ye kelen wɛrɛ fili ka na firi da ye o ye zaban binkan ye kuwa a b'o fili olu kan o la a bɛ tɛmɛ ni zonzaniba nana se bilisikulu wɛrɛ ma olu b'a fɔ ee n dɔgɔ zonzan n'i bɔtɔ ye min n bɔtɔ don zabankeren kari kelen fili ka na firi da ye kelen wɛrɛ fili ka na firi da ye kelen wɛrɛ fili ka na firi da ye ɔ n'a tɛmɛna olu la a bɛna se bilisikulu wɛrɛ ma olu fana b'a fɔ ee n dɔgɔ zonzan n'i bɔtɔ ye min ko ee n kɔrɔ bilisiw n bɔtɔ don zabankeren kari kelen fili ka na firi da ye kelen wɛrɛ fili ka na firi da ye kelen wɛrɛ fili ka na firi da ye o la a bɛ tɛmɛ olu la a bɛna se bilisi wɛrɛw ma olu b'a fɔ n dɔgɔ zonzan n'i bɔtɔ ye min zonzanni b'a fɔ n kɔrɔ bilisi n bɔtɔ don zabankeren kari kelen fili ka na fili da ye kelen wɛrɛ fili ka na fili da ye kelen wɛrɛ fili ka na fili da ye o mana kɛ zonzanniba b'o kɛ sa fo ka taa zonzanniba s'a ka so o la ni zonzanniba sera a ka so ale fana b'o bilisifan di a muso ma n'a ye bilisifan d'a muso ma a muso fana bɛ bilisifan ninnu balabala u b'o dun a nana t'o la ka t'o la ka t'o la sa don dɔ la surukuba muso o tɔgɔ ko saba saba de taara sa ka taa tasumacɛ la zonzanniba muso fɛ yen ale nalen tasuma cɛ zonzanniba muso fɛ zonzanniba muso de fana filɛ ka bilisi fan kelen bɔ k'o d'ale ma sa ale fana taara n'o ye so ka t'o dogo yen a taalen o dogo sa surukuba nalen ka bɔ a ka yaalali yɔrɔ la ka sɔrɔ k'a fɔ surukuba ma ɔhɔn walayi e tɛ cɛ ye e cɛɲɔgɔn bɛ taa bilisifan cɛ ka na di u musow ma olu b'o balabala k'o dun e fugari e tɛ dɔwɛrɛ la ka taa kɛ yaala ye i tɛ se ka foyi ɲini ka na di ne ma fɛn o fɛn ni i ye anw ye k'o dun yan nɔ ne ni n denw ne yɛrɛ de b'o ɲini ka na n'o ye fugari ka surukuba dɔgɔya ka surukuba dɔgɔya ka surukuba dɔgɔya o kɛlen na surukuba fana y'a ɲininka sa k'o tuma na ko mun de kɛra ɔ a fana y'a fɔ surukuba ɲɛna ko zonzanniba de bɛ taa bilisifan ɲini ko ka na d'a muso ma k'o b'o balabala don o don ko k'o dun k'o yɛrɛ filɛ ko ka kelen d'ale ma nin ɔ ale ko k'a b'o dun surukuba ko k'a ka dɔɔni d'a ma a ma sɔn ka dɔ di surukuba ma a y'o bɛɛ dun ɔ surukuba fana taara zonzanniba fɛ yen sa ka taa zonzanniba ɲininka k'o bɛ taa bilisifan cɛ min zonzanniba ko k'ale bɛ taa bilisifan cɛ fo kungokolonba dɔ kɔnɔ ko ɔ ko ni zonzanniba bɛ taa bilisifan cɛyɔrɔ la k'o n'ale ka taa ɲɔgɔn fɛ sini zonzanniba fana ko ko awɔ k'a y'a mɛn ko ni musokɔrɔbanin tisora wagati min na k'o la k'u bɛ taa o la surukuba taara a da dɔɔni selen surukuba peresera ka perese zonzanniba kɔrɔ ka sɔrɔ dugu ma jɛ surukuba taara a bamusokɔrɔbanin minɛ k'o bugɔ k'o bugɔ k'o bugɔ k'o bugɔ f'o tisora o tisolen a taara zonzanniba fɛ yen ka taa fɔ zonzanniba ye ko musokɔrɔbanin tisora zonzanniba fana ko a ma ko ee ko surukuba ko ne sigura ko dɔ taara ba musokɔrɔbanin minɛ ko k'o bugɔ k'o bugɔ k'o bugɔ ko f'o tisora a ko ɔ n'o don n bɛ taa n da ɔ ko t'i da sa ko ni dɔnnikɔrɔba kasira k'an bɛ taa ɔ kɛlen na surukuba taara a da a nana perese ka perese ka perese zonzanniba kɔrɔ dugu ma jɛ a taara kala ta k'a ka sɛw suruku k'olu suruku k'olu suruku k'olu suruku fo dununkɔrɔnin kasira dununkɔrɔnin kasilen a nana zonzanniba ka da kongo tuguni ko zonzanniba ko wuli k'an ka taa ko dununkɔrɔnin kasira zonzanniba fana ko a ma ko e surukuba ko ne sigura ko dɔ taara kala kɛ k'a ka sɛw suruku k'olu suruku k'olu suruku ko fo dununkɔrɔnin kasira dɛ ko t'i da sa ko ni tile bɔra kɔrɔn fɛ k'an bɛ taa a taar'i da Dugu ma jɛ, dugu ma jɛ, a taara kala camanba kari ka t'o ton kɔrɔn fɛ ka tasuma bila o la. Ka sɔrɔ ka na Zonzaniba ka da konko. Ko Zonzaniba ko wuli, ko dugu jɛra, k'i m'a ye ko tile bɔra kɔrɔn fɛ. Zonzaniba ko e Surukuba, ne sugora ko dɔ taara kala mɛnɛ kɔrɔn fɛ dɛ, ko n'o tɛ ko dugu ma jɛ dɛ. Ko ɔ ko t'i da sa, ko ni dugu jɛra ko ne yɛrɛ bɛ t'i lakunu. Ɔ kɛlen na sisan, a taara a da. A taalen a da, dugu jɛra, Zonzaniba taara a lakunu k'a ka na k'u ka taa. U tugura ɲɔgɔn kɔ ka taa sa. U nana se bilisifan ma sisan nɔ. Zonzaniba ye bilisifan cɛ, Surukuba fana ye bilisifanba cɛ, u y'o k'u kun. Zonzaniba ko ko ɔ ko Surukuba, k'an b'a ko kɛ cogoya min na sa walasa bilisiw kana an minɛ. Ko bilisiw tɛ sɔn fan cɛli ma dɛ, ko n'u y'an minɛ ko k'u fan to an bolo k'u b'an bɛɛ faga. K'an bɛ min kɛ, k'an bɛ zabangerenba kari ko k'o k'an kun. K'o la ko n'an ser'u ma sa k'u b'an ɲininka ko nin y'an bɔtɔ ye min, k'an b'a fɔ ko an bɔtɔ don zabangeren kari. K'o la ko n'u ko k'an ka dɔ d'u ma, k'an bɛ zabangeren d'u ma. Ko o la k'an bɛ tɛmɛ bilisikulu baden na, k'an b'o kɛ olu bɛɛ la ten ko fo ka taa an se so. O kɛlen na sisan, u ye zabangeren kari. Zonzaniba ye zabangerenba kari ka k'a kun. Surukuba o y'a kɛ saliya ye, o ma sɔn ka zabangeren caman kari. Ɔ u nana sira minɛ ka taa sa. Ɔ ni zonzaniba tɛmɛna minnu na, ni zonzaniba y'olu fo: n kɔrɔ bilisiw, aw ni tile. Nba ni tile. N dɔgɔ zonzaniba, n'i bɔtɔ ye min? N bɔtɔ don zabangeren kari. Kelen fili ka na firi da ye, kelen wɛrɛ fili ka na firi da ye, kelen wɛrɛ fili ka na firi da ye. O bɛ tɛmɛ. Ɔ ni surukuba sera minnu ma: n kɔrɔ bilisiw, aw ni tile. Nba ni tile. Aa an kɔrɔ suruku, n'i bɔtɔ ye min? N bɔtɔ don zabangeren kari. Kelen fili ka na firi da ye, kelen wɛrɛ fili ka na firi da ye, kelen wɛrɛ fili ka na firi da ye. O mana kɛ, a bɛ tɛmɛ olu la. Zonzaniba nana se bilisikulu filanan ma. N dɔgɔ zonzaniba, n'i bɔtɔ ye min? N bɔtɔ don zabangeren kari. Kelen fili ka na firi da ye, kelen wɛrɛ fili ka na firi da ye, kelen wɛrɛ fili ka na firi da ye. Ɔ o zonzaniba tɛmɛna. Surukuba nana se: n dɔgɔ bilisiw, aw ni tile. Ko nba ni tile. Aa n kɔrɔ suruku, n'i bɔtɔ ye min? N bɔtɔ don zabangeren kari. Kelen fili ka na firi da ye, kelen wɛrɛ fili ka na firi da ye, kelen wɛrɛ fili ka na firi da ye. Ɔ a bɛ tɛmɛ olu la. Zonzaniba nana tɛmɛ bilisiw bɛɛ la kelen kelen fo ka taa zonzaniba s'a ka so. Ɔ surukuba ale nana se bilisikulu laban ma sisan. O y'a sɔrɔ ale ka zabangeren banna. Ɔ olu ko a ma: e n kɔrɔ suruku, n'i bɔtɔ ye min? O y'a sɔrɔ zonzaniba taara a ka so. Ɔ olu ko: n kɔrɔ suruku, n'i bɔtɔ ye min? N bɔtɔ don zabangeren kari. Kelen fili ka na firi da ye, kelen wɛrɛ fili ka na firi da ye, kelen wɛrɛ fili ka na yɔrɔ min, o sina ka taa kɛ bilisifan ye ten. Bilisiw sina ka na. Olu ko: ahan surukuba, e de bɛ taa anw fan cɛ ka na n'o ye ka t'o di i ka denbaya ma, olu k'o dun. E surukuba, an b'e faga bi. Bilisiw nana jɛ surukuba la ka surukuba ci k'a ci k'a ci k'a ci fo k'a dɛsɛ ka kuma, ka surukuba nugu bɛɛ labɔ, ka cɛncɛnba cɛ k'o kɛ ka surukuba kɔnɔ fa tɛn, ka sɔrɔ ka jɛgɛ yirannen dɔ ta k'o sɔɔri surukuba bobaranin na k'o kɛ ka cɛncɛn in datugu sisan. Ɔ surukuba sɛgɛnnenba, tellement k'a cira kɛ, a taara ka so sa. Hali a kun tɛ ka se ka tagama kosɛbɛ. A nana s'a ka so sisan, a ye foli kɛ, a donna k'i da. Ɔ a y'a denw wele k'olu ka n'ale digidigi. A denw nana digidigi. U bɛ k'a digidigi, u bɛ k'a digidigi, a den bɛɛ la fitinin ja, o ye sɔnjugunin ye. O y'i to surukuba digidigili la ka jɛgɛnin ye surukuba bobara la. O fana tora k'o jɛgɛnin tigɛ dɔɔni dɔɔni ka to k'o dun, k'o tigɛ dɔɔni dɔɔni ka to k'o dun, k'o tigɛ dɔɔni dɔɔni ka to k'o dun, ka na so la ka jɛgɛnin ban pewu k'a tɔ to jɛgɛnin kunkolo ye. Ale ye jɛgɛnin kunkolo sama yɔrɔ min na dɔrɔn, cɛncɛn sina ka bɔ surukuba kɔnɔ ten wuu, ka sin ka surukuba kɔnɔ bɛɛ dɔgɔya ten tɔ. Kabini o kɛra, surukuba fana sina ka sa ten tɔ. O de kama sɔnjuguya man ɲi, sɔnjuguya man ɲi dɛ. N'i ye fɛn dalen ka to k'a ta ta k'a sɔnjuguya, a man ɲi mɔgɔ ma dɛ. A ma surukuba sa cogo ye, surukuba den de y'a to surukuba sara, Ala n'a ka sɔnjuguya sababu fɛ. A kana sɔnjuguya kɛ dɛ, a y'a mɛn? N'a ye fɛn bilalen n'a ma d'aw ma dɔrɔn, aw kana ta k'a dun. A y'a faamu? N y'o ziiri ta yɔrɔ min, n y'o bila yen. Aw bɔra sisan ka Fanta Sidibe k'ale ka ziiri kɛnɛ de lamɛn malizoom.net sanfɛ. An ye ziiri kɛnɛ sigi k'a tɔgɔ da Fanta ka ziiri kɛnɛ. Fanta ka ziiri ka ɲɛsin den tanu ma, yaasa an bɛ ka ɲina ladamu minnu kɔ, hakilijigin bɛ se ka kɛ olu la cogo min na ka ɲɛsin den tanu ma. Fanta Sidibe, ale ye maraka faama ka dɛmɛbaa ye a ka baaraw kɔnɔna na malizoom.net sanfɛ. A kumana ziiri min kan bi, lahalaya min tɛmɛna surukuba ani zonzaniba ni ɲɔgɔn cɛ, ladilikan min bɛ bange o kɔnɔ, o de ye k'a fɔ denmisɛnnin man ka maga fɛn na ka sɔrɔ fɛn min ma da a ma. Fanta ale ye ziiri in kumakan ta. Ne Seyidu Sila maraka faama ne ye a labɛn aw ye k'a bila malizoom point net sanfɛ yaasa a bɛ se ka aw den tanu bila u k'a lamɛn cogo min na a k'u ɲɛnajɛ an ka laɲini o ye. An b'a fɔ aw ye aw ni ce a lamɛnli la aw k'an bɛn don wɛrɛ ziiri kura kɛnɛ kan.